Alman jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u bɛna ɲini Bundestag fɛ ani ka fara u ka wasabulon kan. Min bɛna k'a siɲɛ laban ye ka san kelen ɲɔgɔn fara u ka baaraɲɔgɔnyaw kan fo ka taa se mai kalo san 2023 ma ka baaraɲɔgɔnyaw jijilen to Bundeswehr ani Mali jamana cɛ. U ka wulikajɔ min tun bɛ senna jamana kɔnɔna la bɛ se ka kuncɛ cogo min na. San 10 baaraɲɔgɔnyaw kelen kɔfɛ u ni Mali jamana cɛ. Min laseli kɛra u ka jamana ka kumalatɛmɛla Stefan Hebestreit min bolonɔbilala bataki dɔ kɔnɔ. Ni hakilina minnu bɛna kɛ ka dɔ fara u ka baaraw hakɛ kan bɛna jateminɛliw fara Mali jamana ka jamanatigisi kalata labɛn baaraw kan min kala ka ka taa février kalo san 2024 bataki in ka fɔ la. A kunnafoniw bɛɛ lajɛlen na tɛmɛna lajɛrɛ dɔ kelen kɔfɛ u ka masayaso kɔnɔ n'a bɛ wele ko chancellerie. Ministri min sigilen don u ka kɛlɛkow kunna ani ka fara u ka jamana kɔmakow ɲɛnabɔli ministri kan ko k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ Olaf Scholz bɛna sen don kuma min na duniya keleya tɔnba Nations Unies o min ka baaraw daminɛna Mali jamana kɔnɔ kabiri san 2013 walasa ka se ka basigi la na jamana kɔnɔna la ani ka jadi jɛkulumaw gɛn pewu ka bɔ Mali kɔnɔ ka baaraw lajɛyalen tɛ kosɛbɛ nin waati in na. Jamana 6 olu farala ɲɔgɔn kan ka hakilina dɔw ta kalo damadɔ kɔnɔ ka baaraɲɔgɔnyaw ɲɔngiri u ka finitigiw ni Mali jamana cɛ. An bɛna to an nɔ la ka tɛmɛ jamanatigisi kalata waatiw kan nga an bɛna an bolominɛw cɛli daminɛ dɔɔni dɔɔni min baaraw bɛna kuncɛ san 2023 tilema tile waati. Hakilina minnu jateminɛlen don an fɛ kosɛbɛ nin kɛra u ka lakana ministri Christine Lambrecht ale ka laseli ye tarata wula fɛ lajɛrɛ senfɛ min kɛra Berlin. Bundeswehr ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ MINUSMA kɔnɔna la minnu ka kɛlɛcɛ hakɛ o bɛ se mɔgɔ 1400 ma.